nin ma masara na ganya mu anda fara ni miniti bisabaye mopti kaw fe anga folin walima dombe awye aw munu melaje la wala sa kuna fonu be soro mali kunka ani dian fan raw kunka ni atma sele Amidou Konate ne abe wole titi haye demendi bake ka nyeshi muso ma munu chew tayana finitigila kaw ani falato demendi be talike dala dumuni fewne ka amala dona ka fo habaraw kera ka beni octobre kalu klitan ani duru e Dar Salam kaw fe no Chérif la jabaran so tokola Lala Kuyate ani Ibrahim Koulibaly Toumbe ni balo munu flani no ye demeye ka nyeshi sorasi muso ma munu che bana keleke yoro la unu deum ademe obe talike malo boro keme fla de la sugoro kilo biduru boro o fana keme fla fokata se tulu 5 litri biton o fana keme flama ni bela jelen dira ba nyumanke do refe ni oye Amidou Konate ni abe wili ko titi akunde kasika ka demeta ka nyeshi ni muso nunu ma unu deum olu munu che tora faso kuma bolila akera waliya ye min fura Bamako sigida sabana o yere marakafo ma nyema ofe ko kasangani ni deme nye min kera Amidou Konate titi fe akunde kasika nga franchoro fanga ma nyema General d'Armée Assimi Goïta ale ka hakilina kokoromadu no hakilina te dore kasika wele bla jamana kono duma mi be se ka min ke isigida la walma mi be se ka min ke jamana nyeta sabatilila ikase ko ke yasa jamana kono dunga se ka lafiya soro ambe ñokon soro yan hokumu na no ye monsieur Amidou Konate di titi ale lañini mun ke ka don bake vevoué no ye sorasi sabrato muso nu denwi an flé au Canada kan nga Amidou Konate ko nga fo ñana ka fo directeur ya ka lase awma ko ale ben aw ka bilala tant que ala doni mun nogoyay na be se ka fen ke awye ale be no o kama adalente Bamako fenema je pense que anga fen chama be ke moko buye ambe Mali région be kono bi pratiquement nini tchenka evre social ye ka di desebrato ka klaka nyini Mali jeunesse fait Mali dénouement opérateur économique sebe munu ye bi uku kofle ni muso nunu ni ndemsenuna ni service inte en foi la o koson ka mogo kumbe u kana ni bonyaouye kana ni demeouye u ka se ka di ni muso nunu nu deuma ni ye ni muso nunu yere sigilen la je kofe ambe muso de me mogo shiteni situation in fait ngani ala munke o de kayino koni deme min dilen flani muso nunu ma amna ke sababu nyuma baye ubulu ka se ka chama mbo ka baloko hami una u ka demba ya konnana na ambe mois de la solidarité de la donc ni jeune opérateur économique olu ye hakilina soro ka na suma di anga muso ndemsene mu che ou bien ou faw tora kele dagala donc oui hakilina nyumandi comme président transition ya fo ça dit mo febe ni be yoro la Mali kono ni be activité fenfena ni be fenfen soro ni bi se ka Mali deme togomina ika OK pour que Mali be situation na bi an bo kono donc Amidou Konate ayo akilina ni soro kana surasi muso mu chewtana andebjanu mu fautana kana dun fen doluma pour que lu soro u yara ni nyeji de pumata kasika bunya masigin folu ke ka nyeshi deme diba manoe Amidou Konate titiye uyo duwa udon chaman ke yasa alab sika ka lanyinu sabati abulutugo yamina anga président de la république no Assimi Goïta amba fo ka walin mando ni amen jonu kunandi afo sababu nyuma Amidou Konate nana deme min dama bi hakila aye président nga chikan famnya ko sebe ana nyogona chama me amba le de ka kene ka bi o de kama amba le tokofo wa deme min be na di service social maya ko ka dama a deme ate burusira la koy abe sa se yoro fuka kila ka fu fara ka tuguni an tew sani biche ama kasi ama an dew makasi an fara ame président fo otma ame Amidou Konate fo ka wali nyumando amba fo dade folimna ala ka sara ni kayre kene konnana wali nyumando sebe untara ka tengu madola kerenkere ni nyala deme diba titi Konate ay wali nyumando sebenta ka diba Bamako sigida sabana yere marakafo mauma uka barake chugu nyumauna wali nyumando sebe were tara
k'o di dɛmɛ diba fana ma ni o ye Amidou Konate ye min dira service social des armées maaw fɛ ka se k'o kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin dɛmɛ diba yɛrɛ fana ma. Nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ ni dɛmɛ tali ye k'a di sɔrasi muso ninnu ma minnu cɛ taɲana kɛlɛkɛyɔrɔw la. ADN Mali ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a ɲɛsin tɔnden dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bolo bɛ musakakow la a kun ye walasa ka se k'u lakɔkɔ kosɛbɛ baara kɛcogo ɲuman okumu kɔnɔna la. Amaladonna k'a fɔ hakɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye Bangoni Janginɛbugu la. Abdul Karim Sako ani Sama Traoré tun bɛ Sherifula Jamanaso tɔgɔ la. Ni kɛnɛ hakilina bɔra ADN Mali ɲɛmayaso yɔrɔ walasa maa minnu ka baara bɛnnen don wari marali ma tɔn kɔnɔna na n'o ye Ansardini ye ka taa se kɔlɔsilikɛlaw ma n'o ye contrôleur financier ani commissaire au compte ka se ka jirili kɛ u ka dɔnniyaw la baaraw kɔnɔ walasa u bɛ baara min na n'o ye tɔn nafolo marali a n'a baarali ye u bɛ se ka sabati u bolo cogo min na bawo an bɛ waati min na ko sisan diɲɛ don o don baarakɛminɛn kura ani baara yɛrɛ fɛɛrɛ kuraw de bɛ sen na u ka baaraw ka se ka sabati i n'a fɔ tɔn y'a laɲini cogo min na ni kɛnɛ in sigila ka ɲɛsin u ma tile 5 kɔnɔna na baaraw kɛra u kun n'o ye kalanw ye minnu ye tali kɛ kosɛbɛ wari maracogo ana a sɛbɛsɛbɛliw ani sɛbɛliw minnu bɛ kɛ a baaraw kɔnɔna na o fɛɛrɛw caman ɲɛ yira u la baara in ɲɛdɔnbaw fɛ n'o ye karamɔgɔw ye minnu mɛnna ni baara in kɔnɔna na kosɛbɛ minnu garijɛra ni formation in na u y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin ADN Mali ɲɛmayaso ma ni hakilina tali la ka ɲɛsin u ma. Alhamdulillah me ala fo k'ala barkada baara in na min ye commissaire au compte ka formation ye vraiment an bɛ se ka min fɔ an ye faamuyali min sɔrɔ a la k'a daminɛ an tile 5 de filɛ la dɔrɔn n b'a fɔ an y'a daminɛ ka na fɔ bi ma donc la faamuyali caman sɔrɔla la parce que wari in yɛrɛ bɛ se k'a la baara cogoya min na a bɛ se ka kɛ tɔn sago ye cogoya min na alhamdulillah an y'o yɔrɔ dɔrɔn de y'a kɔnɔ donc an bɛ se ka o kuma de fɔ la faamuyali caman kɔni sɔrɔla la donc wala an ye fɛnw ye ne yɛrɛ kɔni min filɛ ka kuma ma deli ka fɛn minnu ye wa ka ca ala fɛ tɔw caman bɛ ten vraiment formateur a ye fɛn fan fɛn yira an na wariko sira kan n'i ye tɔn in jateminɛ tɔn in mɔgɔ kalannen man ca kana fɛn y'a kɔnɔ kalan sira kan an ma min ye a ka ca yɛrɛ de vraiment an y'a sɔrɔ vraiment an ka laɲini o y'a faamu parce que wari sɛgɛsɛgɛkɛla n'an ko commissaire au compte ale ye mɔgɔ ye ale ye bureau den dɔ de ni bureau malola ale malola mais ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kan ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ ka kɔn contrôle nali ɲɛ pour que fiɲɛ min mana ye baara la a ka latile ale ye fiɲɛ dilala de mais ale ti fiɲɛ bɔli kɛnɛma o t'a ka laɲini ye mais n'a ye fiɲɛ ye a b'a ladilan o la fiɲɛ ninnu minnu mana ye baara la parce que an ka baara ninnu a sigilen don danayaw de kan. ADN Mali ɲɛma n'o ye a président national ye ale y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔliw la wari mara o ye baara min ka gbɛlɛ bawo danaya de bɛ ta ka da i ka a la dɔrɔmɛ kelen min bɛ don ani min bɛ bɔ fo a bɛɛ lajɛlen tacogo n'a a nacogo ka se ka dɔn k'o baara tɛ se ka sabati maa bolo cogo si de la fo kalan ka yakubaya sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni laɲiniw ye a ye nabaw fo minnu ye u ka baaraw bila ka na ni kɛnɛ in ɲɛnɛmaya tile damadama kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ taa ni ka segin nasiraw fɛ ani ka laban ka dugawu don kɛ u ye kalan min kɛra u kun a k'u nafa tɔn ka hɛrɛ kɔnɔna na. Donc vraiment formation in an nisɔndiyara an wasara an bɛ formateur fo parce que u m'u toto kɔfɛ baara in na u ye min dɔn u y'a lase bon an bɛ minnu fana nana formation lajɛ minnu nana formation ka assister bon vraiment an bɛ foli kɛ olu fana ye u fana ye baara ta ni sɛbɛ ye u ko fana u ye faamuya sɔrɔ u y'an nisɔndiya parce que an ka laɲini o de ka dugawu kun cɛ ni an karamɔgɔ ye n'o ye Seri Sheriff Suman Modern Haidara ye an bɛ baara fɛn o fɛn na ni baara ɲuman don ale de y'an bila bɛɛ sira kan an bɛ foli k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye. A baaraw kun cɛra ni formation yɛrɛ kɛrɛli seereya sɛbɛ dili u ma n'o ye attestation de formation ani furuba jata n'o ye photo de famille ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu y'u ka san ɲɔgɔn kunbɛnba kɛ u k'a ma convention annuelle
a baaraw kɛra ka bɛn ni sibiridon octobre kalo tile 11 abubukaw fɛ yen nɔ Abidjan jamana kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ halisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Côte d'Ivoire a ɲɛmaw ka fara tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Jakarija Danbele ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase Kadiyatu Traoré fɛ. Baraba mun kɛla san 2024 ka taa bila san 2025 la ka ɲɛfɔli kɛ olu la bakuruba ni ka tila ka hakilina kuraw fara ɲɔgɔn kan o min bɛ san bara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de ye nin convention in ka laɲiniw la belebeleba ye. Baaraw kɔni an b'a la fo san tɛmɛn ta o kunnafoni dira san nata fana an ka min laɲini bɛn kɛra bɛɛ kan an jɔrɔna ko yɛrɛ a fɔlɔ o ye misiri an bɛ misiri min lɔra Mazar Sherifu la a filanan karamɔgɔ ye ultimatum min di Ansaruw ma ko bɛɛ ka yɛlɛma dɔ i mana san wɛrɛ ma olu nata la an kan ka labɛn min kɛ yɛlɛmani sira kan an bɛnna o fana kan min ye fadi yɛrɛ ta ye o ye laada ye alhamdulilayi bɛn kɛra bɛɛ kan. Ni sigin kɛla sababu ye ka délégué caman fara ɲɔgɔn kan walasa hakilina jagabɔ degun ani laɲini mun bɛ tɔn kɔnɔ olu bɛ se ka sabati a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ni k'u ka nisɔndiyaw jira ka sangani ni baaraba in kɛli ye fo ka taa se maaw ma maa minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Mali la ni ka na nin kɛnɛ in seereya. An nimisi wasala bi sigi la k'a masɔrɔ an ye san fɔlɔ tɛmɛni baaraw kɛ n'o ye 2025 ye baara minnu kɛliw kɔnɔ o de lakalila bi an bɛna baara kura min fɛnɛ kɛ o fɛnɛ de bɔla k'o lakali k'o ɲɛfɔ an ɲɛna baara kura nataw la o la ne ye nimisi wasaba sɔrɔ parce que n'an y'a lajɛ karamɔgɔ y'a misiri fɛn min ka gɛlɛn karamɔgɔ ma bi o y'a ka misiri mais an y'a ye Côte d'Ivoire ye baara min kɛ misiri waribɔli la vraiment o y'an wasa fo ka tɛmɛ. Fadi ka misiri ale baarakɛlaw ingénieurs mobilisateurs minnu wulilen don ka misiri in yɛrɛ ɲɛfɔ olu bɛ an fɛ Côte d'Ivoire ka bɛn ni convention in ma bon u nana ka na walawalaliw kɛ jama ye u ka kumakan bɛ jafariya ni nisɔndiya min don mɔgɔ la misiri yelen gansan ta o don wala o kumakan ninnu ni o ci mun nana o ye convention tɔ laɲagari. Fɛn min ye comité de contrôle maaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiya ani u ka nimisi wasaw da kɛnɛ kan ka sanga ni baara tagacogo ɲuman ye. Anw ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ an ka Côte d'Ivoire kɔnɔ yan k'a daminɛ salon la fo ka n'a bila nin na vraiment an y'a ye ɲɛtaaba sɔrɔla tɔn yɛrɛ ka taali la ɲɛfɛ parce que ni mɔgɔ y'a dɔn ka ban n'a dɔnna ko kɔlɔsilikɛbaa b'i la min b'a la k'i contrôler ka ban i b'a dɔn la k'a fɔ i kan ka baara kɛ cogo min na donc an ye san damadɔ kɛ an bɛ ka baara in ɲɛ jira mɔgɔw la. Bon bi alhamdulilayi a faamuyara a faamuya sera 90% na o y'o faamuya sɔrɔ. Nin kɛnɛ in sankɔrɔta bonyana ni Fadi ka délégation yelen kɛnɛ kan o min bɔla Mali la ni ka na nin kɛnɛ in seereya ka sanga ni a nafaw ye olu fɛnɛ y'u ka nisɔndiyakanw da kɛnɛ kan. Ola baaraba min ni tɔndenw y'a ŋaniya n'o ye an ka mosquée belebeleba ye min bɛ don ɲuman an kun nana ka na o cilakan de lase baara yɛrɛ min bɛ ka kɛ. Tɔndenw bɛ ka wari min bɔ ka don a la yaasa o wari min ni a donna la tɔndenw k'a dɔn a baara bɛ ka kɛ cogo di o la an nana ka na o de ɲɛfɔ Côte d'Ivoire yan nɔ o la an y'a sɔrɔ tɔndenw cɛsirilen don. A k'a dɔn k'a fɔ ko ni lajɛrɛba min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ka sanga ni ɲinanta ye fɛn min ye tɔn ɲɛmaaw ye u ye attestation de reconnaissance ani tableau diw kɛ maaw ma maa minnu cɛsirilen bɛ kosɛbɛ tɔn baaraw la fo ka taa se maaw ma maa minnu soma yelemana ani maa minnu ye baara kɛ ka kɔrɔ tɔn kɔnɔna na ka u jɔyɔrɔw yira u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri baara la badabada. An ka karamɔgɔ Musa Fan b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Madagascar surasiya ye a jira k'a fɔ a ye fanga ta jamana ɲɛma Angela Joël kɛlen kɔ ka fanga bila k'i yɛrɛ ta. Don nataw la jamana ɲɛmaayaso bɛ sigi sen kan Madagascar surasiw dama tɛ y'a kɔnɔ fanga ɲinindɔ minnu bɛ Madagascar ani forobatɔ ɲɛmaw olu bɛ ye a kɔnɔ. Maa min bɛ fanga na bi o ye colonel Michael Radrianirina ye bawo jamana ɲɛma kɛlen ka fanga bila ale de kun bɛ nisɔngoya taama naw ɲɛ wale kelen ale de ye surasi ye min farala nisɔngoya taama naw ka jamana ɲɛma kamo a ye fanga ta Madagascar
Franjero fanga nyama ya yira k'a fɔ fanga fale kɛra bonya ni karama kɔnɔ sariya ma sɔsɔ wa joli ma bɔn jamana ɲɛma kɛtɔ ka fanga bila min ye kalata labɛnnin ko ye o n'a bolo da nka a ti kara kuru la k'a kɛ o kɔrɔ ye a ti kɛ teliya la kalata labɛnni jɛkulu yɛlɛma dɔw kan ka don o kɔnɔ kalata sɛbɛnba fana ka tɛndɛnni kɛ o la jango kalata jɛlen kalata jolen bɛ se sigi sen kan a ko laɲini ye min ye Furanjɛrɛ fanga bolo o ye ka fura ɲini jamanadenw ka gwɛlɛya la gwɛlɛya min kɛra sababu ye k'u jarawele ka bila jamana ɲɛma Angela Joel la ka wɛn an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Angela Joel la jamana ɲɛma min kɛra la a y'o ɲɔgɔnna kɛ ka tɛmɛ a ye Marc Ravalomanana nin kuwa wuli ka bɔ fanga na Marc Ravalomanana nin min n'a y'o kuwa wuli o fɛnɛ kun ye Didier Ratsiriki fɛnɛ kuwa wuli ka bɔ fanga na o cogo rɔ jurudon ye juru sara ye maa bɛ se ka ko in bila o mina kɔnɔ Faransi jamana fanga sinamatɔn la France insoumise n'a ɲɛmaaba ye Jean-Luc Mélenchon ye wasabulon kɔnɔ a wasadenw minnu bɛ u y'a yira k'a fɔ u ma diɲɛ ni Emmanuel Macron ka fanga ye hali bi u bɛna wuli ka jɔ kɛ Emmanuel Macron nɔfɛ ka jigin ka bɔ fanga na Mathilde Panot ka fɔ la musolaka don fanga sinamatɔ wasaden jɛkulu ɲɛmaaya la wasabulon kɔnɔ Faransi min lasera kunnafoni jarinzo Figaro fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmamuso in Mathilde Panot a k'i jiginna wasabulon ɲɛmaayaso la ka sabu kɛ olu ka fanga ɲinindɔ la France insoumise kun ye hakilina ta wasabulon kɔnɔ ko fara ka kɛ u ka Emmanuel Macron ka fanga bi ko nka ko wasabulon ɲɛmaayaso bana ko in mɔ ka sabu kɛ ko wasaden 18 ɲɔgɔnna y'a yira k'a fɔ i ma diɲɛ n'a ye minisiri ɲɛmaa yɛrɛ min bɛ Faransi jamana kɔnɔ sa Sébastien Lecornu a jira ko fɔlɔ ko minisiri ɲɛmaa do Emmanuel Macron fɛ wasadenw y'a jigi ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la a yɛrɛ wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la Emmanuel Macron labanna ka kurakuraya ko a ka tɛmɛ ni minisiri ɲɛmaaya ye tun o taku filanan min kɛra wasabulon kɔnɔ nin sen ya purukutura non tɛ fanga sinamatɔn la France insoumise wasaden 271 kun farala o kan k'a fɔ u ma diɲɛ n'a ka minisiri ɲɛmaaya ye ko kura o kun b'a bigun bɔ dɔw ka fɔ la nka dɔw y'a yira k'a fɔ fo wasaden kun ka 289 sɔrɔ fanga sinamatɔn filanan min fɛnɛ kun wulila Sébastien Lecornu nɔfɛ wasabulon kɔnɔ ko a ka minisiri ɲɛmaaya tɛ tɛmɛ o ye Rassemblement National ye min ɲɛmaaya bɛ musolaka bolo fanga ɲinindɔ min ko i tɛ dunankɔrɔ wasaden 144 fɛnɛ kun farala o kan ka jira k'a fɔ Sébastien Lecornu ka minisiri ɲɛmaaya tɛ tɛmɛ nka Sébastien Lecornu purukutura wasabulon ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ a tɛ bi minisiri ɲɛmaakura a ye sarati ka di wasabulon ɲɛmaayaso ma k'a fɔ a mangoya kun ye yɔrɔ min ye n'o n'a mɛn ni Faransi jamana yɛrɛ politiki binnaku kalayali ye sariya se dɔ de don min dara Emmanuel Macron ka fanga fɛ kabini san 2023 i kɛlen kɔ ka baara kɛ jamana ye forobaca sɛgɛnnafiɲɛbɔ o ye san 60 ye nka Emmanuel Macron ka fanga b'a fɛ ka dɔ fara o kundala ka kɛ san 64 ye i talen kɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'i ka san 2 wɛrɛ kɛ forobaca la o de bɛn tɛ Faransi jamana denw ma ni wulikajɔ kɛra Emmanuel Macron ka fanga nɔfɛ ka Faransi jamana kalaya Sébastien Lecornu ko o sariya sen tɛ don bala bilen wa a ti sariya sen wɛrɛ ta k'o don bala ka sɔrɔ wasabulon denw ma diɲɛ n'a ye a ye nin saratikanw de ta wasabulon ɲɛmaayaso ye n'a purukutura Irisila jamana ɲɛmaaw ko u b'a fɛ Ameriki jamana ka ɲɛfɔli kɛ u ye kunnafoni dɔ kunga kunnafoni di sira caman n'a mɛnni a ye k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛ na kɛ ka kunnafoni di Ukraine jamana ɲɛmaaw ma gundo la Irisila kuranzow cogoyaw kunga a n'a ka taji bondow kunga jango don nataw la Ukraine jamana bɛ se k'u bon k'u tiɲɛ Irisila minisiri min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ ma Sergei Lavrov kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a y'a jira k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn caman ye sɛbɛnni kɛ ko in kan a ma sɛbɛn di Ameriki jamana ma ɲɛmaaw fɛ o nka Irisila jamana tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ko ye k'a to ten o de y'a to ale ka minisiriso la a y'a ɲini a cakɛɲɔgɔnw fɛ u ka ɲininkali tɛnku Ameriki jamana ɲɛmaaw la yala kunnafoniw minnu filɛ nin ye sen na kunnafoni di siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna financial time kunnafoni jarinzo
k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw ye kalo caman de kɛ k'u den ka Eresila jamana a taji bondow ni a kuranda yɔrɔw kunnafoniw ɲɛɲini dibiribinin dibi la k'u bila Ukraine jamana ɲɛmaaw ka bolo ka jango don nataw la u bɛ se k'u bunde k'u tiɲɛ yala tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ ɲiningalikɛlaw ye Sergei Lavrov ɲininga o ɲiningali tɛngun ne aw fɛ Ameriki jamana ma ɲɛmaaw la u ka jaabi kɛra mun ye Sergei Lavrov y'a yira k'a fɔ a ma jaabi fɔlɔ nga ɲiningali tɛngun kuma fɛnɛ mɛn dɛ Ameriki jamana la. Venezuela ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka kɔsa in na dakuru ɲɛw farati dakuru ɲɛw do ka ɲɛsin Venezuela jamana mɔ wa don nataw la u bɛna wuli ka jɔ kɛ jɛnselegɛnani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité kɔnɔ k'u ka nisɔngoya jira ka Ameriki jamana ɲɛmaaw wele bɔgɔ jeninen ka yen fana kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Venezuela minisiri da minisiri min ɲɛsin bɛ Venezuela ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Ivan Gil Pinto a ko kɔsa in na kunnafoni jarinzow n'a mɛnna ye k'a fɔ Donald Trump ye diɲɛ di u ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen CIA mɔ CIA de ye lakanajɛkulu ye Ameriki jamana kɔnɔ min b'i dɛ ka jamana wɛrɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen ɲini k'a bila Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ka bolo ka a jamana masina ɲinɛ mɔ hali kɛlɛw minnu bɛ kolokolo wali kelen Ameriki jamana bɛ taa bi jamanaw minnu kan kɛlɛ la o ti kɛ abada fɔ CIA ni lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ka baara kɛ a maa dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ yɛrɛ ka jamanaden ye Ameriki jamana bɛ min sa k'a bila jamana la a bɛ baara kɛ Ameriki jamana ye ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ a dɔw fana ye wali jamanaden dalenw ye Ameriki jamana fɛ dɔw ye Ameriki jamanadenw yɛrɛw ye kunnafoni di sira New York Times o de y'a jira a ka bɔli la k'a fɔ Donald Trump ye diɲɛ di CIA mɔ a ka don Venezuela kɔnɔ Venezuela jamana maa ɲɛmaaw kɛlen k'o mɛn o de ma bɛn u mɔ Donald Trump kɛmɛ k'a dalaminɛ yɔrɔ kɛ min ye ko Venezuela jamana kɛmɛ dɔrɔgu jago jamana ye wa ko dɔrɔgu feerelabaw diɲɛ ɲɛfɛ u bɛɛ bɛ taa munumunu zalo la Venezuela yanfan de fɛ ko kumana k'a b'a fɛ k'olu de kɛlɛ Venezuela jamana maa ɲɛmaaw ko Donald Trump Ameriki jamana ɲɛmaa ka fɛɛrɛ dɔ de do ka bi Venezuela jamana ka fanga falen Nicolas Maduro ka fanga ka bi ɲɛjugu ɲɛɲuman ka sabu kɛ Venezuela jamana furadama ani Ameriki jamana tɛ ɲɔgɔn fɔ o kumana ko Donald Trump kɛmɛ k'i ni da Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro de ka ko f'a k'a ka fanga bi ka na ni fanga kura ye Venezuela jamana kunna fanga min bɛ kɛ Ameriki jamana dɔngɔnna fanga ye n'o kɛra a n'a fɛrɛ Venezuela tajiw mɔ ko kɛlɛ kun y'o ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ an ka techniciens ye o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ a ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.